ambe asurunya dro ko muso do de kanyinin kalido ko muso munun ce banna a donen be burusu la le kanyinin kalina na chukome akacha jama ce la mogo ce la sisa ni muso ce banna ka don to abolo ko chama numa muso imaku felaye nu ba tafurula ko be muso inge ani addew nin kanyinin kalina na ko muso do de a ce fatura ce kamo ya ge demburu nyogona ba abolo donke nani ani do muso ku ya ge fo dugu mogo wɛrɛw de be hinna la olu ma kosi t'a bolo ko denmuso in fana sele furu la k'u b'a jagoya di cɛ ma u k'o b'a di cɛ min ma fana a hakili dafalen tɛ ko denmuso bɛ san 11 o kɔn bɛ se ka bilasirali kɛ mɔgɔw ye u ka hinna mɔgɔ muso minnu cɛw fatura ni ala timew an bɛ se ka bilasirali kɛ mɔgɔw ye ninnu kibariya la cogo min min ye nin gɛni ye gɛni kuma ninnu an tɛ se ka fɔ an bɛ kuma kɔ tiɲɛ fɔ olu la parce que a gɛnna sababu min kama an t'o dɔn u y'a bɔ sababu min kama an t'o dɔn olu ye faamu kow de n'i ma sigi ko olu ɲafu ye i tɛ se ka o tiɲɛ n'o nkalon fɔ ne komi ka kuma bɛ yɔrɔ min an bɛ bilasirali min kɛ ciden ka hadisaw muso min n'a cɛ tɛ a cɛ a ta ɲɛna cɛ t'a bolo tabaga t'a la ciden ka hadisa sahalen minnu nana o ɲɔgɔnnaw ka dɛmɛ ani alatime dɛmɛliw ciden y'an bilasira ka t'o ma ani n bɛ kuma yɔrɔ min fana denmuso min filɛ n'u ko a bɛ san 11 k'o b'a di cɛ ma hakili ma dafa n'a y'a sɔrɔ kuma in sabatilen don sababa kuma de do denmuso in ka wolijiya bɛ mɔgɔ minnu bolo u ka sira ala ɲɛ u t'u yɛrɛ ka denmusow di k'u di cɛ sugu min ma k'a fɔ nin fa taɲana u ka sira ala ɲɛ u kana ta k'a di cɛ ma cɛ min na man ka d'a ma parce que ala ɲɔgɔnna fɔ kuranna kɔnɔ e ka sira a ko mɔgɔ minnu ni mɔgɔw bɛ fatu k'u denw to aw bolo e fana ka sira ala ɲɛ dɛ n'i fana sara k'i denw to i t'a fɛ min ka k'i denw na i kɔfɛ i kan'o kɛ waliden na dɛ u t'u ka sira ala ɲɛ alijaja min jinsi amalihi ni e y'i sago kɛ nin den na k'a ta k'a di cɛ ma a hakili dafalen tɛ a man ka d'a ma ayiwa alijaja min jinsi amalihi ala bɛ se ka na saya lase e fana ma ka dɔ lasu ka bila e fana den ma ka nin sugu k'a la dɛ donc o tigi ka sira ala ɲɛ ni den ka walijiya bɛ olu de bolo amana de daaru kan dannaya de daaru kan ni dannaya min do fana masuliya de b'a ka lagara i bɛ ɲininka la lagara de donc o dɔn yɔrɔ kɔlɔsi an bɛ min fɔ bilasirali min fɔ o ye o yɔrɔ ye bon musow k'a janto muso minnu cɛw taɲana ni tabaga t'o la k'i janto o la ciden ko wasa'i alal armalati wal masakin كالمجاهد في سبيل الله وحسبه قال كالقائم الذي لا يفطر وكسائم الذي لا يفطر منتفع من حديث هذه الصحيح ciden ko muso minnu cɛ fatura ni tabaga t'o la mɔgɔ minnu bɛ jɔ ni olu ye a kɛra sa e ka jɔna n'a ka nafakati de u bɛ jɔna n'a ka fɛrɛbɔ dɔ de u bɛ jɔra n'a ka nasɔngɔ dɔ de u bɛ i jɔra n'a ye a baara dɔ de kan ka kɛ a ye ni to fanga baara ye e bɛ taa olu de k'a ye ka ɲuman k'a ye dɔrɔn ciden ko mɔgɔ minnu bɛ nin kɛ o baraji bɛ komi jahadu kɛra la kasira la muso minnu cɛw taɲana tabaga t'u la mɔgɔ minnu bɛ jɔ u ka kow la k'u ka kow ɲɛnab'u ye ciden ko a tigilamɔgɔw baraji bɛ komi jahadu kɛla ala kasira la min ye hadisa in mafula a ko ale b'a jigi ciden ko a tigi baraji bɛ komi mɔgɔ min bɛ sufɛla bɛɛ kɛ jɔli la ala ye nafila ye n'a tɛ sɛgɛn ani mɔgɔ min bɛ tile bɛɛ kɛ sunna ala ye n'a tɛ min ko a tigi baraji n'o de ye kelen ye donc ninnu ye hinna yɔrɔw de ye
mais an ka dina ko kera akisude ka ko be yelema akunka hinna kanke ke munna la sulu kera qur'ana ayaw kono kanka hinna munna la sulu kera hadisa kono ko hinna ka te mo munuma an be la jaba jigu de ka an be ulude doya an be ulude tonyo an ka sisote kono ciden ko hinna ka te nununa de muso munun ce utanyana ta baga tola an ka hinnu la kafo kono na ce ma soto abulo min be se ka so dama ka siro dama ana den yibo de ke aye ka so duma ka siro duma ka balo duma ka nafatu duma ka fera bo duma ka nyuman kuye ibraji be ko mi jadu kala ibraji be ko min be so be joate sege ibraji be to min be dula tile be so atemi baraji be min bo mamru lamini sinkete adwan bayani tigi akalande ati ibn salim atiya ibn salim yafo akuma mamru sinkete atumbe mo lakala jami'a la iyado saudiya baitul mali de be ñoo no do semini redda ko hari muso korbay sigile ka so ko ka sarabi sore uka baitul mali bede ni yorobala gouvernement ba bede sara ko hari muso korba sigila ka so ko ba ka sara soro baitul mali de be karamo bebe sarade ako mamru lamini sinkati tumbe sara minta ayre sara inti ayre ta tege do akoro ni kalo sara abeta kadi ale de makalande ndale ati ibn salim ni ya sarata ka dama bafu demba ya ka kalo musa kayin bola ikata di demba ya imma ato madina ya muso munun ce u fatura ni tabagatu ya ka to tilawuna la timonu nyogonje fo katasa problème sinkati aka saratu be ke min jogodela ni kalo sarana na tibul salimu bamina bafu demba ya ka kalo musa ka bola sani kalo wore kana ato muso munun be ni cetu bolo aliyatime ka tilawuna nyogonje awon ni hadisa folo yo muso munun cew be tanyana ubancela an kan jantulare awa aliyatime ciden ko ana wa kafil yatama fil jannati hakaja وسار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما الشيء ciden ko mo ni be joni aliyatime ka koni ye kanuman kaye ni be ni jogo de l'arjana kanin bolo fulakete ku faraka bo nyogo na doni mana an sigi yoro manja nyogo na arjanna ko ni be ni jogo de l'arjana ko mo min be joni aliyatime kaliyatime lamu afera bo adumuni amini ashiyoro ko benyana boye ciden ko ina ale be nin jogo de l'arjanna kono men ni an ka kafu nan ka siso te fana fule ni nana kafu kono ina na du kono dewo de nogolendo iba sura fare banuga bate ni nyani nendo ni bananendo adalendo mote sur min betana docteur so iba sura fate wo ciden ko kan janto nonon nade aliyatimu jankato ulula unu kana kefenye ancela nambu ge unu kana fenye ancela nambu ta kukan sagoy kudo yorola manka do yorome anka sira alanye anka sabale anko kolosi musuin ka kuma nunun konona na kanyin kali konona na nyibla siradi munu sorola weninde funo aliyatime ka waliju na ya soro tinyade do kuba ke kadimi mahakili madafa ukasira alanye musuin billa halal minna ani ce min kaka dina tigi yana ye ka juruniman tigi yana ye u ka dama u yere to den muso ta ka din min ma u kana wali den ta ka doma ko pasiga fa banna u ka sira alanye fulana muso munun ce fatura hinna de ka ke ula ka to ku bo so kono ande kanka so yere nyini ku doma sebo mo munun yo muso sugu si yoro de kanka nyine ka duma so de kanka nyine ku duma ka balo nyine ye ku balo sa ye ko fera bo sa ye ku lado o manka ke ka gege ka fo kono an kan janto fanala o sabana aliyatimi hinna feunde do an ka hinna ula min fausara tabagatula min muhimmin jorani ulu ye kanyuman ku ya kera sa ye si yoro de duma ka duma ye balo de duma ba ibe nasono de duma ubu fere bode wa ubu ka kalam musa qawde saraba ka jonu yawa cidon ko ina lebe nin jogolar janna kono sarabe nin boa saraten nin bode cidon wala ka kuma de don donc an kan janto nono na ben mi fonne na e wan nin ka kuma wala o yenninde
bo ko an balima ke do yi ɲininkali ko ni maa min mun balima muso do ni maa min yɛrɛ ɲɛnamayara sunna kɔnɔ sunna mɔgɔ de do a b'a ka salli kɛ sunna misiriw kɔnɔ a fatura u taara ne biriya misiri la u sallira ka junubu b'ale la wa bon nin yɔrɔ la fɔlɔ o de y'a to salafu ko a kanunen don ni mɔgɔ bɛ mɔgɔw cɛ la e yɛrɛ b'a dɔn o man ɲi biriya mɔgɔw de don ne yi n ka ɲɛnamaya kɛ sunna la dɛ mais ni n tora ka sa ni ma wasiya kɛ n ka su u bɛ se ka taa biriya mɔgɔ dɔ la sallin kan wasiya kɛ i k'a fɔ ni n fatura karasa ka sallin kan pour kana taa i di biriya mɔgɔ ma ou bien kana taa i di musirike karamɔgɔ dɔ ma i bɛ ka wasiya kɛ i bɛ wasiya kɛ bon ni mɔgɔ min ma ni wasiya kɛ ale yɛrɛ fana ka ɲɛnamaya la fana a m'a fɔ mɔgɔ ka taa di biriya mɔgɔ ninnu ma bon a yɛrɛ b'a dɔn fana n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ b'a dɔn fana ni sara ninnu bɛ taa di biriya mɔgɔw bɛ salen k'a bɔ o dɔn a ma wasiya kɛ a yɛrɛ y'o sabati parce que u y'a ɲɔgɔnna kɛ sunnamɔgɔ dɔ a ɲana kabila kɔnɔ u taara d'u ma ale yɛrɛ bɔra o kalama a ma kuma la u sallira kan fulana kɛra sabanan kɛra ale yɛrɛ fana b'a dɔn ni min sara u bɛ taa kɛ nin cogo de la ni biriya mɔgɔ taara salla ka nin cogo la n'a yɛrɛ ka dɔnni b'a la an bɛ jɔ a la ka bali ka kuma fɔ a bɛ jurubu sɔrɔ a bɛ jurubu sɔrɔ nin na dɛ nin n'a y'a sɔrɔ ale ka wasiya kan tɛ a t'a dɔn fana k'u bɛ taa di u bɛ taa di olu ma ale kɔni ɲana n bɛ sunna min n bɛ sunnamɔgɔ min nɔfɛ ni sara u bɛ taa n di o sunnamɔgɔw de ma u bɛ sallin ka kɛ n ka janaja ko kɛ o de b'a ale ka hakili la ni ale yɛrɛ fana ni kuma tun nɔgɔra ye a b'o de fɔ mɔgɔw ye ou bien a yɛrɛ ka ɲɛnamaya fana su kɛra bolo a taara n'a bɛɛ ye sunnamɔgɔw de fɛ mais ale yɛrɛ faturen de u taara n'a ye biramɔgɔw fɛ ni biramɔgɔ min sallira ka wala min taara n'a junubu b'o de kan junubu t'ale ka dɛ tant que ale mun ɲamara n'a ye a m'a dɔn fana ko a bɛ kɛ ka sabati donc olu de taara n'a yɛrɛ ka taa biramɔgɔ dɔ la salla ka ka janaja ko kɛ junubu tɛ ale la min taara n'a ye biramɔgɔw fɛ junubu b'o de la ko mɔgɔ dɔw ye ɲininkali kɛ ko ni mɔgɔ min y'i ka so jɔ min ye mɔnima a waralama ou bien a samalama ou bien misilama ou bien a sɔgɔlama ko dɔw bɛ so kura jɔ sisan ka taa olu jɔ i ka so sanfɛla la ou bien dɔw b'u jɔ i ka so da la i ka du da la ou bien dɔw yɛrɛ ka salon kɔnɔ i b'o o tamasiriw ye o dessinw ye n'i ma fɛn sawura n'a b'a ka salon kɔnɔ ninnu bɛ cogo di min ye tamasiri ninnu filɛ nin ye u b'a fɔ ninnu de ma tamasiri mɔgɔ ka ninnu minɛ i ka so kɔnɔ a bɛ so sanfɛ o a bɛ du da la a bɛ ka salon kɔnɔ o haramu dɔ silamɛya sariya la mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma haramu de don silamɛya sariya la kɛlɛ filanan siraw de ye ninnu ye ka taa fulankafɔya ma siraw de don ka taa fulankafɔya ma sabanan fotow de don u bɛ don ciden ka hadisa sahalenw de kɔnɔ ni ciden ye foto n'i ma foto marali haramuya u bɛ don o de kɔnɔ naaninan k'u to i ka so kɔnɔ n'u bɛ so kɔnɔna de la ala ka nɛɛma malikɛw tɛ don i ka so kɔnɔ donc hadamadenw k'u yɛrɛ kɔlɔsi u ma u delila ye mun ye ciden ka hadisa sahalen nana hadisa nana muslimu kɔnɔ ali ibn abil hayyaj a ko قال لعلي بن ابي طالب الا ابعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم الا تدع تمثال الا تمسته ولا قبر مسرفا الا سويته ni hadisa be muslimu kono abil hayaji ko dondola ali ibn abi talib ko alema yali ka ichi katannin dugu masina ikata ci do nyana boye ci ni ci do nyere dalla kan nyere ci a ɲɔgɔnna ma abil hayaji ko oho wa ko tannin dugu ina ni ye dese sɔrɔ ye foto be dese be ni ma fɛn de don i k'a bɛ toucher ka bɔ ye na cogo dɔ la wallan tada suratan illa tamasitahu
kana photo si soro foika kana photo si toe foika be toucher ka boy photo inde kogo de la a toucher ka boy photo inde fini de la a toucher ka boy photo inde kare fende ta kari ika photo inde boy ani monument be ani tamasili be fengo fenye desere ni ma fe ta be boy wa kaburu be no wo dila ko korta kabo dugukolo le ka be ci kani dugukolo ke kelenya kaburu dilale be ta be ci kaburu ci do de la kate kabako e jamana kono ya ko fo ko do ma ko aka fo ko ale kaburu ci kondane ka ci den ka bara kondane ci den de kaburu ci den de nyamara ne ke kaburu kaci awa ko ta kaburu korta ne ga be ci ikani dugukolo ke kelenya ni hadisa do be ci den ko saddun nas azaban yawm al-qiyamati al-musawwirun ci den ko yawm al-qiyamati do mo min ka janga kataka gelena be photo tala wudero awa photo ta akolokolo do ye munye fana e bake ka alaka dali de ladege ka ala yere de ladege aka dalila donc ni hadisa ye tout mo fini ni ma photo de ci den ko mo bo photo ta aku lagara do o photo tigu de kala jabaka gelena be hadisa jando nana dondo la jibrila nana chidema hadisa nde tumuji kun albaniya sa ako chide ako kunu ne nana foi ka dudala ika so dala ni munyim bali ka do ewa premier si do de bi ka so dala photo bala irido do de bi ka so dala photo bala premier si do bi ka so kono timisala bala desem bala nima fen desem bala ulu tumbe soyin kono donc nunu de ne bali mado ita mo nya maria sisa photo minde terewere sinno ka kuntige ka bola desem minde irido inae desem minde irido ne ka kuntige ka bala photo munu mi desem munu de terewere sin fana ba ulu ku fana tige ka bola terewere sin to ka ke kunkuru donna fulai ni mogo be jwa ka mogo be ikunkolo daka iku nyamari wulu min be ka boso kono parce que am malika u fulere ka photo to so kono ante doye ka wulu te so kono ante do ni hadisa sande jibril de ni fo chide ko ka photo to so kono wulu te doye ka wulu te doye wo photo ni photo munu be dilo de wa ni kamaria photo uye photo munu be maraka dilo de akera amoni malama de yero mo ka sokono haramu de do ni ko damado munun fo ulu de bala fono munye ciden ka de saw sosoli bala do na ciden ka de saw kono ciden photo marale munu haramu ya do no kono afula ne munye sirade do kata fulan ka foyama photo mara munima mara sirade do kata fulan ka foyama beno de la fo min te fulawa asabana alaka dali la digalin de bala annani na kutu ka sokono malikate doye aduruna yawmal khama do photo tigi ewa ulu de kala jabaka gelena be donc ni menen ko fe silama bolo munun bi ka sokono de silama munun be boye to ni mo ke ta kunkuro tige ka bola parce que Abdullah ibn Abbas ko asawratu arras ako ni ya me photo kunkolo de do ni kunkolo tala doro akera ko miri ta kunkolo tige ka bala min ni munuma made no sola made do warabala made do sagala made do ta kunkolo tige ka bala kunkolo kari ka bala unde sufe munum bala ko be tige ka bala ayri marka to aka ajolen ka to ko miri abe cinya ni jogodela ta cinya de ni ma boye to ta kunkolo tige ka bola ube ka sufe nunun be tige ka bola ni na la ni taro yere kunni ni ma fenye ika cinya ka boye mun nan ko sira do kata filan ka foyama nunu ci den furo min cira a ci kunyede ma ka photo mu nunu ka photo dilo ka mu nunu ka e wa photo ke dessin moni mai kujo o de kera sababu fulan ka foya do na dina kono لا تزارون ودا ولا سواء ولا يؤوغ لا تزارون ودا ولا سواء ولا يؤوغ
ولا يغوص ولا يعوق ولا نسر وغير الدل كثيرا. لا تذرون آلهتكم ولا تذرون ودا ولا سواء ولا يغوص ولا يعوق والنسر وغير الدل كثيرا. من تقوم من فلنين مغنينو دي تندو على بطولو مغنينو تمام فاتورا شيطانين نانا وقدوما أنو كم مغو وكم مغنينو من فلنين فاتورا أيو كم وفوتو دلا أيو كدسنكي أكو بلا أكا جمع دالجي يرولا ni ana ka jama dalaje la nyayu ka foto wiye a hakili be jigu ka bara nyumo na ani tumbe nyumo munun ke afana be courage soro ka nyuman ke udewu udese ku bila u ka baro yoro ka jama dalaje yoro wala me ulu mu batode parce que ya soro dole ke bawo be ulula setani parce que setani tan hada madin madret dole ke bawo tumbe ulula amma shi ka fo ni direte ku bato bo ako ka kedo ka to ka tashimu ka mere no ye ulu ke tuma mu du banna u don na doni doyara ula ulu ka doni te u fawu ka doni bo tauhidi la don nana setane nana ulu fana doma awa akwanya te ni ndese nunu na ko nunu nye mo nyuma do de afawu tumbe nunu bato de don mu bato ko fara alaka ko bato ala yin nuhu chuma har mu ci la ma fo kuma min mu wala ka ta'ala ma ko kan nunun bilo kala kelin ko bato wo wasa ka nyoye ko kana ka bato fe nunun to yede akana wadda to ye akana suwa to ye akana yagusa to ye akana yawwa to ye akana nisra to ye ani bato akana bato le to ye akana bato le to ye donc fulan ka fo ya do sababu dina yere kono de descende do donc wode ya to doni ke bawo ya yira cidin karisa sahalin ya yira de se marali so kono na la haramu de do foto be mo min ka so kono ni islamu ni ma boyde malikate doy e wayi alaka dalila da tegede e wa hadisa munun na foto haramu ya le bo o hadisa kono e wa sirawu de do kata fulan ka foyama alakan kisikantanga haramu de do don ke ba ko na be so sanfe na te so kono woten malika na te so kono na woten malika doni bali so kono min na be ka salon de kono uba be ka dude kono malika te doye de ulu be malika te doye ni e wa foto be malika te doye donc alakan kisi alakan tanga donc be mo munun ka so kono ay tu boye ube iku cinya ka kunkono tige ka bola ube ka sawra be tige ka bola sino atebe so kono haramu de do islamiyya sariyala hadisa ko so sirado kata fulan ka foyama سبحانك اللهم ربنا وبحمدك واشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أما بعد فاتقوا الله عباد الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى قص علينا في كتابه العظيم من القصص ما يكون معتبرا للمعتبرين وسبب زيادة في إيمان أهل الإيمان وبيانا شافيا لمن أراد التقرب إلى الله سبحانه وتعالى. قال سبحانه وتعالى: واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. الله سبحانه وتعالى ابتلى هؤلاء فمنع عليهم العمل والصيد يوم السبت وأمرهم أن يجعلوه يوم عبادة وطاعة وتقرب إلى الله، لكنهم فسقوا فابتلاهم الله سبحانه وتعالى، فكان الحوت والسمك يأتيهم في أيام السبت الذي منعوا فيه من الصيد، وفي الأيام الأخرى التي يباح فيها الصيد لا يأتيهم فيها سمك، ابتلاء من الله سبحانه وتعالى ليعلم الله من يخافه بالغيب. لكن هؤلاء انقسموا ثلاثة أقسام. فقسم استحوذ عليهم الشيطان فهلكوا، فجمعوا بين معصية الله والاحتيال على المعصية، فمعصية الله ذنب عظيم وخطر جسيم، والاحتيال على المعصية معصية أخرى، فجمع هؤلاء الهالكون بين هذين الأمرين العظيمين الخطيرين، فاحتالوا وقالوا إنهم يأتون بالشباك في يوم الجمعة ويحفرون الحفر في يوم الجمعة، حتى إذا أتت الحيتان يوم السبت فوقع في صيدهم تركوها في ذلك اليوم وأخذوها يوم الأحد استحلالا لحرمة الله عز وجل وتحيلا على معصية الله سبحانه وتعالى. وطائفة أخرى وعظوهم وبينوا لهم خطورة الأمر ونهوهم عن هذا الأمر. وطائفة ثالثة سكتوا لأنهم قالوا هؤلاء دعوهم وشأنهم فإن الله سبحانه وتعالى مهلكهم. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا، لكن هؤلاء قالوا إنما نفعل هذا معذرة إلى ربكم، لأن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر مسؤولية الجميع، معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. عسى الله سبحانه وتعالى أن يهديهم، لكن هؤلاء فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين كانوا ينهون عن السوء. الله سبحانه وتعالى أنجى الذين